Ne tɛ ka se ka foyi faamuya nin na. Ni n'a ba bɛ ɲɔgɔn na. A ba b'a la k'a fɔ k'a y'a ka fɛn ta, ale b'a la k'ale m'a ba ka fɛn ta. O ma o ye fɛn sugu jumɛn de ye? Ne yɛrɛ nin wagati in na ne tɛ ka foyi faamuya ne ka diɲɛlatigɛ la. Ne ka ko bɛɛ de ɲagaminen bɛ ne bolo. Mun de kɛra? Mun de bɛ ka kɛ? Ou bien fɛn jumɛn de bɛ yen? Bintu! Bintu! Naam. Joli. B'a ɲini fɛ I ka fɛn ja fɛn jugu foyi de tɛ. Mama, ne yɛrɛ hakili la ne ye silamɛ de mais e bɛ seli e bɛ sun e bɛ tila k'i dafali fɛn wɛrɛ la tuguni. O kuma e ye jumɛn y'a fila la? Mama, I ka nin kuma in ta nin tɛna don ne kunkolo fɛ koyi. E hakili la hali bi ko ne ye denmisɛnnin na. N'i ye kuma in tiɲɛ fɔ ne ɲɛna don min na I ka fɛn ne b'a labɔ ka d'i ma n'o tɛ a kana kuma fɔ n bilen yɛrɛ. Ni den kati jalen don. N bɛ k'a nɛgɛ ka ko bɛɛ kɛ a tɛ ka sɔn. Bɛɛ Siri. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka. Mais ne ko e ni mama ka balimaya est-ce que e balima yɛrɛ yɛrɛ ye mama ye? Aw bɛ fa la? Aw bɛ ba la? Bɛɛ Siri. O kuma la e ni mama ka jɛ sugu jumɛn? Zoli I fana sa. Zoli I ba ani ne an de fa kelen ba kelen. Bɛɛ Siri. O sida bɛ ne la dɔɔnin dɛ. Siga foyi ka n'i minɛ. E ba ani ne an faw an'an baw u ma den wɛrɛ foyi sɔrɔ an fila kɔ. Anw de bɛ fa ni ba la. E bɛ ka mun ne ma foyi faamuya I ka nin ɲininkali la dɛ. E bɛ ka nin ɲininkali in kɛ mun de kɔsɔn? Parce que Bɛɛ Siri. Parce que mama. Ebi sisan n bɛna bɔ n bɛ taa n ka ci telima la n tɛ fɛ gardien foyi ka tugu kɔ I taara k'i ka ne sécurité de mais ni ne ye mun f'i ɲɛna I b'a ta ne ka dabara la. Ok, problème t'a la. K'a bɛ taa ci la cogo di o kuma e bɛ ɲini ka ɲini nakun kɔ la ou bien mun de bɛ yen? Mais a ko ne ma k'a kelen de bɛ se ka taa. Non, a kelen bɛ se ka taa cogo di? E nana don min o de fɔra I ɲɛna ne denmuso ka ordre tɛ ne ka ordre de ye. Depuis I nana don min n y'o de f'i ye. I ko non k'a sen dɔ I sen dɔ n ko là d'accord n ko tiɲɛna o ka di ne ye. Mais o bɛ se ka bɔ cogo di k'a ko mɔgɔ kana tugu a kɔ? E bɛ se ka sɔn o kelen bila ka taa cogo di? I nana don min I nana o de kama I yɛrɛ b'a kalama. E denmuso don sauf si n'a bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn a banna sinon n'a bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ hali mɛnɛmɛnɛ wo a suit dɔrɔn. I nana ne y'o ta I ta o dɔrɔn de kama. Ne na min f'i ye hali kalan ne y'a wɔsi. E tɛ ne dɔn misiden tɛ wara dɔn mais a ba ɲini ka ban ba b'a nɔfɛ min. E tɛ I ka patron hali kalan ne tɛ wɔsi. A bɛɛ n'a ka ca bɔ a kalama. I kulo bɛ na? I kulo b'i la. D'accord. I bɛ 10 minutes de d'i ma I ka na ɲininka ma f'i ye. E ni mama cɛ. Ma fiye koyi baba ko ko ne y'o kuma mɛn ne ta walima k'a y'a mɛn da wɛrɛ la k'a bɛ ne faga. Ok, problème t'a la sa. Komi a yɛrɛ ko ten ne kɔni b'a ɲini fɛ an ka ko in filɛ ji ɲɛma dɔrɔn ye sinon
Dari sa. Kana kasi. Amara ke to mo be an dabanga here kama. An ala je tinye ma do. Ne re bi ko ne ama. Ne ko me mi fi to apo to yama. Ni ba ni ga nu ke nu manda. An to apo. Ko fe an re na do ni yama. Ni dari. An ta so. La merde. Abi an bash fital. Oui. Ah ni an bɛɛ si di fɛnɛ dun. Bash fitula. Mali. Hein? E dun ma fɛn fɔ ne ye suma fata ka ko la bilen. O yɛrɛ tun ye ne nakun yɛrɛ de. Joli. Kabini ne ye fɛn min ne ma don min na. Ne ye fɛn minɛ ka taa an fɛ yen. Ne tɛ ka se ka lafiya. Kuma dɔ la kunkolodimi gɛlɛn min na ne minɛ. Kuma dɔ ne yɛrɛ bɛ sigilen bɛ to ka kɛ. Ne bɛ kɛ position la ne tɛ ka se ka faamu. Wa ne tun bɛ ka na fɛn d'i ma i ka mara i bolo yanni suma fanta ka na n'o nana. N bɛ sɔrɔ ka taa suma fanta fɛ yen. Mali komu. E bɛ sɔn k'o miiri i kun na yɛrɛ. Maliki. Nin t'o kɛ wagati ye san dɛ. An ka su ɲagaminen de don. A tɛ se ka mara yan cogoya si la. A kɔni kun ka di ne ye i ka se ka fɛn in mara yanni situation bɛ améliorer dɔɔni. Ni situation nɔgɔyara dɔrɔn ne yɛrɛ b'a minɛ la. Joli. Ne balen tɛ ka fɛn minɛ. Mais fɛn bɛ ka min kɛ ne yɛrɛ la. Walayi ne yɛrɛ de b'a dɔn. An ka solution dɔ de ɲini. An bɛ fɛn bila yɔrɔ min na. Maliki. N'o de don kɔni ye. Fo n'an taara dingɛ dɔ sen k'a bila o kɔnɔ. Sinon a bila yɔrɔ kɔni t'an fɛ yan bilen. I ka kuma ye idée ɲɛnɛmaba de ye. An ka taa dingɛ dɔ sen an ka bila. Ni suma fanta nana waati min na, an bɛ taa n'a ye. A kan ka baara kɛ cogoya min na an b'a kɛ ten. An tɛ t'o kɛ sisan. Sisan an ka taa. Sini, e kun mago b'e la. An mɔgɔ 3 de bɛ so in kɔnɔ. E ni ne ani denmuso. A ye ne ka fɛn de tununa. Ne b'a dɔn cɛ m'a ta muso m'a ta a b'ale de bolo. B'a f'i ka kangari da ye sanni tile ka bin. N ka min b'a bolo a k'a labɔ ka diyan. Sinon n bɛna ko k'a la a ma sigi ni mun ye dɛ. A wele i ka kangari da ye. Ok, problème t'a la. N bɛna wele sisan. N b'a wele sisan. Joli, n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. Den ni masa cɛ, jo tɛ den ni masa cɛ. Ne ɲɛ b'a la i ni ba bɛ ɲɔgɔn na. Wa a bɛ ɲini ka kɛ histoire ba aw ni ɲɔgɔn cɛ. A b'a la k'a ka fɛn b'i bolo. A ka fɛn min b'i bolo a bɔ i k'a d'a ma. N tɛ fɛ ka n da don aw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais a ye n lasigi k'a fɔ n ɲɛna de. A ka fɛn bɔ ka d'a ma. I y'a mɛn? Bɛnkɛ Sidi. Tiɲɛ don jo tɛ den ni masa cɛla la. Mais nin kelen ne jo bɛ nin na. Sabula ne ma mama ka fɛn foyi ta. A y'a f'e ye ko ne y'a ka fɛn dɔ ta. Mun na a ma fɛn in f'e ye fɛn min don? Ne ma fɛn foyi ta. Joli. Ne b'a dɔn e ba ye mɔgɔ min ye. E ba tɛ sɔn ka nkalon tigɛ a bada. E ba ye ne balimamuso de. N'i y'a ye e ba ko k'i y'a ka fɛn ta, i y'a ka fɛn de ta. Ne t'a ɲini k'a ɲɛɲini i y'a ka fɛn fɛn modèle mun ta. Mais a ko k'i y'a ka fɛn ta, a ka fɛn d'a ma dɔrɔn Joli. O de ka di ne ye. Sidi, ne ma maga mama ka fɛn fosi la wa mama ka fɛn tɛ ne bolo fɛnɛ. Ne b'a dɔn cɛ no mama tɛ nkalon tigɛ dɛ. Nka nin kelen nin kɔni ne ma foyi ta. Ok. I m'a mɛn. Ne kɔni fana b'a dɔn i ba fana tɛ nkalon tigɛ koyi. Mais ne tɛ fɛ ka ko ɲɛɲini. N tɛ fɛ k'a ɲɛɲini aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ fɛ ko in a ka dilan ka ɲɛ de. N'a ka fɛn b'i bolo a d'a ma. Parce que ne b'a la dusu tiɲɛnen don cogoya min na a kana taa kojugu k'i la. O de kun don.
mais don o y'a ye ne denmuso ka bɔli min kɛra o don bɔli kelen dɔrɔn a nana ni problème ye c'est trop bandu y'a minɛ cogo fo k'a faga ala ni mɔgɔ ɲuman dɔ sababu o de y'a sauvé ka na n'a ye mais mina min f'i ye que ça soit la première la dernière fois ni ka kɛ n ka ladilikan laban ye ni ne denmuso to yen tuguni a ka bɔ a yɛrɛ ma sauf si hali n'aw ka b'i kunkolo de tigɛ ka na tugu a kɔ sinon n'i y'a to yen tuguni a ka bɔ a yɛrɛ ma i bɛ problème sɔrɔ dɛ n bɛna min f'i ye i ye n ka kuma faamu. Ok patron, problème t'a la n y'a faamu. D'accord. N'i ko cogo o cogo n b'a kɛ ten. D'accord. Sabula ne nana e ni denmuso la kanali de kama. D'accord. Ayi ne yɛrɛ ka kanali tɛ ne y'i ta denmuso dɔrɔn de kama i occupé ale la dɔrɔn. Allo? Ah maman. Awɔ ne bɔra mais n bɛna sɔn. Ok n y'a mɛn problème t'a la. Ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'e ye quoi. E yɛrɛ b'a dɔn ko in bɛ togoya min na ko in ka gɛlɛn. Bon somamuso dɔ b'an ka carré kɔfɛla la ko Soma Fanta a tun ka di an ka taa ɲɔgɔn fɛ an ka taa ko in jateminɛ. Malik e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'olu ko ninnu tɛ ne fɛ lagoba ye. A mana kɛ cogo o cogo e teri de ye ne ye ne tɛna se k'e bilasira jugu a cogo si la a kɔni ka di ne ye i ka dan ne la an ka taga ɲɔgɔn fɛ yen an ka ko in lajɛ n'a sɔrɔ a ko bɛ togoya min na e yɛrɛ b'a dɔn e ba bɛ fa la kuma min na f'an k'a ɲɛɲini cogo dɔ de la i y'a faamu an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ok n'i ko ten. An taala an ka N'i deli ala kama i kan ka fɛn di yan kuma tɛ yen ne ma mun fɛ yen n ka fɛn di yan sa. Mama ne fana b'i deli ala kama fɛn min mago ɲɛ e fana k'o fɔ ne ɲɛna. Jolie ne y'a fɛ ko fɛn tɛ fɛn jugu foyi de. Jolie ne bɛ n'a f'i ɲɛna mais ne bɛ n'a f'i ɲɛna cogo min na n'i kɔni y'a dɔn k'i fana bɛ s'i da la Jolie ko jugu kɔni tɛ i kɔni b'a dɔn ne ni i bɛnkɛ Sidi an fila de bɛ an masaw sara k'an fila de to yan ne de taara muso dɔ fɛ yen ko Soma Fanta o de ye nin fɛn in ta k'a di ne ma ko ni ne bɛ laɲini o laɲini kɔ ni ne y'an dama kasi nin fɛn na k'o bɛ kɛ an mɔgɔ fila de ale ye cɛ ye ne ye muso ne dun t'a fɛ
ko in ale ta ka caya ne b'a fɛ fɛn in bɛɛ ka kɛ ne de ta ye du y'o an masaw saraka nafolo min to ne b'a fɛ a bɛɛ de ka kɛ ne kelen ta ye o de la ne bɛ n sigi k'a kunkolo ɲagami k'a bɔ hakili kan kuma dɔw la pour que n bɛ se k'an sago sɔrɔ cogo min na yɔrɔ kɔni o tɛ kojugu ye ni ne ye hɛrɛ sɔrɔ bi e fɛnɛ y'a sɔrɔ o de ye ne ka laɲini ye ne ma kojugu foyi kɛ Joli fɛn in b'o dɔrɔn de kɛ o de la n k'i k'a di yan ni baga ko kamanagan bɛ ne la dɛ ne t'a dɔn ne bɛna mama ka ko f'e ɲɛna cogo o cogo c'est vrai Malick ne tun y'a f'e ɲɛna don o ne k'i sen bɔ an ka du kɔnɔ kow la nka bi e b'a dɔn pɛrɛ ko kunfɔɲɔgɔn foyi tɛ ne na ni ne tɛ ne ma ne dɛmɛ nin ko la solution foyi tɛ ne bolo parfois ne bɛ mama ye mama bɛ seli mama bɛ su seli wagati si tɛ tɛmɛ mama kan mais su fɛ tuguni dugulama fɛ ne bɛ to ka fɛn dɔ ye mama bolo Malick a bɛ n'a fɔ boli wa walima mama kɔni bɛ fɛn dɔ wɛrɛ bato mun ni Ala tɛ kelen su fɛ Soma Fanta ko ne mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn la ko ne k'a ɲini fɛ ko a bɛ kɛ ne dɔgɔkɛ ne b'a fɛ a ka jɛ so in kɔ k'a to ne bolo so in yɛrɛ feereli ko bɛ ne kɔnɔ a bɔra a kalama a kana se ka kuma ne dɔgɔnin ko k'a bɛ bɔ ne ka ko o ko kalama a da kana se k'a lakali wa a bɛ bana min na o ye fari faga ni sogo funu a ka to kɔnɔ fo ne ka ne fila anw dɔrɔn de bɛ fani bala du in ye an fa banna an ba banna du in minnu ye an fila dɔrɔn de jɛ mɔgɔ si sen tɛ du ko in na ni e ni ne fila tɛ komi du ka bon e yɛrɛ ɲɛ b'a la kow ka ca du kɔnɔna na ne kɔni ne ma muso furu fɔlɔ fɛn camanw bɛ yen olu tilacogo an b'a dɔn o bɛɛ faamuyalen don o kan ka kɛ cogoya min na ne b'a dɔn an kan k'o kɛ cogoya bɛɛ don mais ne yɛrɛ ne tun bɛ fɛ ne ye hakilina mun ye ne tun bɛ fɛ komi du in a so ni fɛnw ka ca an bɛ dɔw bila luwanse la ni kalo sara e bɛ dɔ luwanse wari minɛ ne bɛ dɔ luwanse wari minɛ an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye yanni ne ka muso furu fɔlɔ o kɔni o ye ne ka faamuya kɛcogo ye walasa i ka se ka taa i cɛda la i ka se ka lafiya kabini fatuli kɛra i bɛ yan i tɛ ka taga i ka kuma kɔni ɲɛna nka ne bɛ fɛ k'e ɲininka so in yɛrɛ papiye ko bɛ cogo di so papiye a bɛ ne bolo i ka ide kɔni ka ɲi mais ne tun b'a fɛ i ka papiye di ne ma komi ne ye kɔrɔ ye ne ka papiye minɛ n bolo i ye kɔrɔ ye o ye tiɲɛ ye mais f'i k'a dɔn k'a fɔ ne fana de ye cɛ ye ne de bɛ du kɔnɔna na yan e b'i cɛda la a mana kɛ cogo cogo e kɔni ye kɔrɔ ne sɔn ɲɔgɔn ma mais papiye kɔni o cɛ ka ɲi ne de bolo an dɔn ne fana ye kɔrɔ ye ne ye mun fɔ kɔni o fana man ka kɛ basi ou ne de bɛ se ka papiye mara e ye cɛ ye mais ne ye e kɔrɔ ni ne ko k'e ka papiye di ne ma e bɛ se k'a di ne ma ne k'a mara ka ɲɛ Siri, Machal, ça va? Non, vraiment, il faut qu'il voit le monde. Il y a une bonne chose soulever. Tout près, sans ça, il garde le bois à Mangana. Pour la sans ça, là, parce que son voisin a allé tuer pour son là, à manger la commune. Et pour New York, de New York. Vraiment, il est comme qu'il a un tout. Voilà, c'est ça, oui, mais on va voir une chose à faire. Ne balila ka ni a ye kamalenin in bɔ dɔrɔn parce que ne yɛrɛ kun bɛ kelenna yaala la ne yɛrɛ kun dusu man di n na cogoya dɔ la ne balila ka ni kamalenin in bolo cogoya dɔ la ten bon ne y'a dɔn nin ti ɲuman ye ne yɛrɛ n'a ka bere ta dɔrɔn n y'a da kun dɔrɔn kamalenin bɔra ka bin dɔrɔn n y'a minɛ ka na n'a ye sinon aw ɲɔgɔnna ni ɲɔgɔnna waritigi den ninnu aw bɛ nin dagabana so kɔnɔ n'a fɔra nin kini ka yaala tan
Mon frère, il va comment tu terrain ni fait avec condition sous bella. Gardien ba bolo, mobile ba bolo. Mais les taro aller bola sans mobile, gardien, mon gardien bola mangana sans santé ko le fia. Allez aller da wo wa gardien ta rabla ou wa sécurité ni madama. Les sécurité commandé faut sans faire. Et puis sécurité pia ah moi 6 milliards. Tu vois, allez que les molo demso et puis demso follow nous. Les flammes maintenant dans les vantiers, après il est venu là, à Boula, à boire et à donc sur la condition belle là, mobile va boulot, il fallait mobile là, sécurité va boulot. Mais il y a pas de moyen, c'est bien, mais il était, mais il fait chauffeur de voler, il a dit qu'on dit, avec la poule am c'est la taille. Maman il fait du mais. J'étais musote et de magara ne ka fɛn nga fɛn bɛ min. Maman ka fɛn. Joli nga fɛn bɛ min. Wala ni maman. Nga fɛn bɛ min. Maman y'a fi. Ne fa. E de tɛ Fatima ka gadi wari ya. Awɔ. E yɛrɛ tɔgɔ de. Ne tɔgɔ Toni. E ma dɔn Fatima ma jasa. Fatima fɛ gadi wari ɲini ka bila Fatima ma. Est-ce que e bɛ se ka ne yɛrɛ fɛnɛ garder ya? Bon, an ka ko an bɛna mɔgɔ kelen dɔrɔn gardeli de kama. Mais n'i mago bɛ garde corps la, i bɛ kuma Fatima fa fɛ. Parce que ale y'an ka ɲɛmɔgɔ wele. Donc ɲɛmɔgɔ de ye ne bila ka na. Ko ne kana Fatima dɔrɔn de garder. O ne tɛna se ka mɔgɔ wɛrɛ ka baara lamɛnɛ. Parce que ne mana n yɛrɛ mɔgɔ ye ne bila ka na de. Mais n'i ye Fatima fa wele, mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na. N y'a mɛn. N'a nana n b'a ɲininka. Voilà. A ka yɔrɔ filɛ sɔɔni n'o kɔni yɔrɔ o bɛ diya ne yɛrɛ. A bɛ ten. N ye Zuli wele ka na. E de ka ko don wa e ka ko o ye ne yɛrɛ ka ko ye. Tile fila in na mal entente dɔ bɛ i ni Zoli ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔ ni ba ni ɲɔgɔn cɛ jo ani jalaki a tɛ den ni ba ni ɲɔgɔn cɛ. Mais ne tɛ ka se ka foyi faamuya aw fila ka ko la. E ye kangari da ne ye. I ka fɛn bɛ Zoli bolo wa ne ye Zoli yɛrɛ wele k'a lasigi k'a fɔ a ɲɛna k'i ka fɛn b'a bolo k'a ka i ka fɛn d'i ma ne t'a dɔn fɛn ye fɛn sugu fɛn fɛn ye fɛn kɔni a fɔlen b'a la ko fɛn dɔrɔn ne bɛ fɛ k'a dɔn fɛn ye fɛn sugu jumɛn ye wa Zoli ne fɛ Zoli fana a k'i ka fɛn a k'a d'i ma fana. Zoli e y'a ka fɛn jumɛn de ta wa ne bɛ fɛ i k'a ka fɛn i k'a d'a ma fana wa ne bɛ fɛ k'a dɔn fɛn sugu jumɛn fana de don. Sidi n'o fɛn ko kuma don ne ni Zoli bɛnn'o la ka ban an bɛnna kuma la ka ban. Aw bɛnna la. Awɔ an bɛnna la Zoli bɛ se ka taa. Soma fanta ko ne laɲini o laɲini k'e fɛ k'e b'a kɛ ne b'i ka ne balimakɛ ka sunɔgɔ bila la ka farifaga bila la o kɛra mɛ o tɛ ka wasa kɛ a bɛ fɛ ka ne kan sɔsɔ sogo in na o dun tɛ ne ka laɲini n b'a fɛ i ka fa bilen ŋaɲa ŋaɲa de wuli a la an bɛ wagati min na komi sisan a dalen